Ŋana Media filɛbagaw, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla. Ŋanaw ka kɛnɛ min bɛ n'a bɛ sigi Ŋana Media ale sanfɛ, bi an ka wulikajɔ kɔnɔna na, an wulila ka se jɔn ma? O de ye Bakɔrɔba Samake, jinɛtigi Bakɔrɔba Samake. An bɛ ale ka bulonda la bi. An nana, an n'a bɛna baro dɔɔni kan, ka baro kɛ jinɛko kan. Bakɔrɔba yɛrɛ ye jɔn ye? A sigilen bɛ mun de kunna ka se ka jɛma kunnafoli? Bakɔrɔba yɛrɛ fana, diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na, ale bɛ se ka mun dilan aw ni anw bɛɛ lajɛlen ye, ka se k'an da don nin bɛɛ la ni k'a walawala? Bakɔrɔba fana ka nɛgɛjuru, an b'o fana ta ni k'o di aw ma bonya ani karama kɔnɔna na. Anw wulilen kɔ ka bɔ yan, ni aw mago min bɛ bakɔrɔba la, ka se ka wuli k'a sɛgɛrɛ walima k'a sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ, aw ka se ka ɲɔgɔn bilasira. An bɛna baara in fanba, a bɛna bolo kan bi. Ŋana Media ale bɛ yan ka taa se fɛn min ye jigiyabulon ale fana ka page ma, n'o ye Web TV ye. A bɛ yan ka se u ka caméraman Yaya ma, an b'a fo. An yɛrɛ ka belebele fana, Madani Ture, a bɛ kɛnɛ kan yan ka taa se Abdul Karim Tarawele ma, belebele, an b'a fana fo. Bakɔrɔba yɛrɛ, a bɛ an bolokɔrɔ yan. Bamananw ka kuma don ko yanni kuma ka caya, kisɛ ka y'a la. Kɔrɔni a ka pan tigi yɛrɛ bolo, o de ɲɔgɔn tɛ yen. An bɛna kɔrɔfɔ tɛnku bakɔrɔba la. Bakɔrɔba Samake, ka bɔ min, ka bɔ jɔn ani jɔn na? Karamɔgɔ bakɔrɔba, i ni ko, i da sɔgɔ. Nba, i da sɔgɔ, i ni ko. Nba. Donc ne bakɔrɔba, n b'an filɛbaga bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn fo yan fo bɛɛ sigiyɔrɔ la. Ɔ, ne ye Bakɔrɔba Samake ye. Bakɔrɔba Samake min bɛ yen, n'a bɔra Nuhu Samake la, ka bɔ Hawa Mayiga la. Donc ne bakɔrɔba, ɔ, n tɔgɔ ye Bakɔrɔba, n jamu ye Samake. Donc n ye Jitumuka ye, alhamdulilayi. Karamɔgɔ bakɔrɔba, an ye faamuya sɔrɔ la ka da kan i bɔra k'a jira k'a fɔ i ye Jitumuka de ye, ani i bɔra maa mun na, i bɔra k'i da don bɛɛ lajɛlen na k'o fɔ. I ni maa min bɛna baro kɛ bi Ŋana Media ka taa se jigiyabulon u ka page sanfɛ, o de ye Baba Kulubali Sakire ye, dɔw k'a ma ko Madani Ture, a ka barande kalanden. A fana y'anw kalan mun na, an bɛna dɔ ta k'a di diɲɛmaa ma. E yɛrɛ bakɔrɔba fana sigilen bɛ mun kunna, an bɛ se ka fila fila fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o kan bi. Bakɔrɔba Samake, an y'a mɛn k'a fɔ i ye jinɛtigi ye. Bakɔrɔba, ne ko jinɛko in nana e bakɔrɔba yɛrɛ ma cogoya jumɛn na, bakɔrɔba? Alhamdulilayi rabil alamina. Sakire, nin ye ɲininka o la, o kuma diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ, parce que diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ni a sababu don. Ne bakɔrɔba ka jinɛko, a tɛ komi ne wulila ka taa mɔgɔ bara ka taa n bolo don jinɛko la dɛ. Ayi, ne ma taa jinɛko kalan kɛ mɔgɔ bolo. Adamaden, ni Ala y'i dan fɛn min kama dugukolo kɔ kan, i bɛ kɛ o de ye. Ne bakɔrɔba, Ala ye ne dilan jinɛko in kama, parce que kabi ne si san 14, jinɛw ye ne bakɔrɔba ta ka tununi ye. O tununi in kɔnɔ, ko caman b'o kɔnɔ min tɛ se ka fɔ baro la nin kɛnɛ in kan. Ɔ, donc o ko falen, o de nana kɛ ɲɛko ye. O ko falen tilala ka na kɛ dɔɔni de ye. Donc ne bakɔrɔba ma jinɛko kalan mɔgɔ bolo. Wa bakɔrɔba min bɛ ka min fɛ, kunnafɛntɔ tɛ dɛ, i y'a mɛn? Parce que kunnafɛntɔw bɛ yen, jinɛtigiw bɛ yen. Bon, bakɔrɔba ye jinɛtigi de ye, kunnafɛntɔ tɛ dɛ, awɔ. I da sɔgɔ, bakɔrɔba, o diyara n ye, a bɛnna an ma. I bɔra k'i da don jinɛko in sɔrɔ cogo la sisan, an ye faamuya sɔrɔ o yɔrɔ kan kosɛbɛ. Nka bakɔrɔba, an y'a ye k'a fɔ i ye jinɛtigi ye, nka Ala tilara ka nɔrɔ duga ka bɔ e ɲɛ kan. Nka o bɛɛ n'a ta, bakɔrɔba, i bɛ baara kɛ maaw ye. Yala nɔrɔ dugali ka bɔ i ɲɛ kan, o stratégie, i bɛ se k'i da don o la ka dɔɔni fɔ an ye o yɔrɔ kan wa, bakɔrɔba? O diyara n ye kosɛbɛ, Sakire. Ne bakɔrɔba min filɛ, alhamdulilayi rabil alamina, ne bakɔrɔba bɛ Ala fo bi kosɛbɛ, parce que nɔrɔ dugara ka bɔ ne ka yeliw ma. Mais alhamdulilayi rabil alamina, a kɛra ne kɔni ma hɛrɛ ye, a kɛ n ma taare ye, parce que bakɔrɔba yɛrɛ filɛ, a tɛ hami foyi la Ala tɛ min nɔgɔya ye, jinɛw tɛ min nɔgɔya ye. A tɛ hami foyi la ni jinɛw t'a dɛmɛ ko min na. Donc ɲɛko in yɛrɛ, a sababu bɔra jinɛko de la. Ɔ, mais an bɛ don min na i ko bi, ni mɔgɔ yɛrɛ ma ɲɛko fɔ bakɔrɔba ye, bakɔrɔba t'a dɔn, parce que a degun foyi tɛ n kan, alhamdulilayi, an bɛ don min na i ko bi, i y'a mɛn? N'o tɛ, ɲɛko in a sababu bɔra jinɛko de la. Donc o ɲɛko kelen, o jinɛko kelen, o de nana wolo dɔɔnin na, alhamdulilayi rabbil alamin. Karamɔgɔ bakɔrɔba, o yɔrɔ diyara n ye, a bɛnna an ma. Hali bi an bɛ munumunu ka na i fan fɛ. I ye kɔrɔfɔ dɔ fɔ i ka kuma la, i y'a jira k'a fɔ e tɛ minɛntigi ye, nka Ala kɔni kɛ jinɛtigi ye. N bɛ fɛ k'i da don o la, danfara fila min b'o o yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ, ka se ka dɔ fɔ anw ɲɛna, ka d'a kan an minnu t'a dɔn, an b'aw bɛɛ gosi bere kelen na. Ni anw ye minɛntigiw ye, an b'a fɔ o ni aw bɛɛ lajɛlen ye kelen, mais danfara jumɛn de bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ? Alhamdulilayi rabbil alamin. Sakire, i ka ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ, parce que maaninfin, i bɛ min kɔnɔ, i bɛ min dɔn, i bɛ se ka walawalali di o kan. I b'a sɔrɔ jinɛtigi dɔ bɛ yen. Tɔnw de b'o olu bolo, walima u sigilen don, donw b'u bolo. Nin ye ne ka ɲɛnajɛ don ye, jinɛ bɛ jigin, jinɛ bɛ yɛlɛ. Bon, ne ka jinɛ in, a tɛ jigin, a tɛ yɛlɛ. Waati min ni n mago b'a la, n b'a fɛ a ka min dilan n ye, n b'o ɲɛfɔ a ye. N b'a fɛ a ka min tiɲɛ n ye, n b'o ɲɛfɔ a ye. Mais k'a fɔ ko bakɔrɔba ye jinɛtigi min ye, ko tɔn de bɛ n bolo, wali ko n bɛ jinɛ kulonkɛ de kɛ, bakɔrɔba tɛ jinɛ kulonkɛ kɛ. Minnu fana b'a kɛ, n m'olu lagosi dɛ, i y'a mɛn, parce que mɔgɔninfin, i bɛ se min na, n'i bɛ min dɔn, i bɛ tɛmɛ n'o sira ye. Bon, bakɔrɔba tɛ jinɛ kulonkɛ kɛ. Bakɔrɔba kɔni bɛ mɔgɔw dɛmɛ. N'i nana ni hami o hami ye bakɔrɔba ma, n'a bɛ se k'a dilan, n'a ka jinɛw bɛ se k'a dilan, a b'a f'i ye: n bɛ se ka nin ko in dilan. Mais tɔn de tɛ bakɔrɔba bolo, bakɔrɔba de tɛ jinɛ kulonkɛ kɛ. Jinɛ tɛ jigin bakɔrɔba fɛ yen, wa jinɛ tɛ yɛlɛn bakɔrɔba fɛ yen. O de kama n k'i ma, n ko ne ka jinɛ ko danfara bɛ ani mɔgɔ tɔw ka jinɛ ko ni ɲɔgɔn cɛ, ne ye min jateminɛ. Voilà. Bakɔrɔba Samake, o yɔrɔ diyara n ye, a bɛnna ma, ka d'a kan i bɔra ka walawalali kɛ o yɔrɔ kan, n ye faamuya sɔrɔ o la. Bakɔrɔba, e Bakɔrɔba Samake, e filɛ nin ye bi, ni maa min wulila ka se i ma ka na ko n bɛ fɛ ka na n kunko dɔ lajɛ, Bakɔrɔba, an bɛ fɛ k'a dɔn, yala i bɛ filɛli kɛ maaw ye wa, e tɛ filɛli kɛ mɔgɔw ye? Alhamdulilayi, Sakire, o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Bakɔrɔba bɛ filɛli kɛ mɔgɔw ye. Bakɔrɔba yɛrɛ, n'a bɛ diɲɛ baara o baara kɛ, n b'a lajɛ fɔlɔ de, parce que mun na, ni i ma ko k'o lajɛ, n'i bɛ se k'a dilan, i t'o dɔn. Ni e yɛrɛ tɛ se k'a dilan, i t'o dɔn. F'i ka lajɛli de kɛ fɔlɔ. Dɔnni yɛrɛ soubassement fɔlɔ fɔlɔ, o ye lajɛli de ye. I y'a faamu? E m'a ye, an bɛ don min na i ko bi, dɔnni ko lagosilen don. An bɛ don min na i ko bi, c'est à dire dɔnni ko yɛrɛ kɛra fɛn sugu dɔ ye, ne bakɔrɔba yɛrɛ tɛ min sugu dɔn. Parce que mun na, min b'a dɔn, o b'a la. Min yɛrɛ t'a baara ɲɛdɔn, o b'a kɔnɔ. Min bɛ se k'a kɛ, o b'a kɔnɔ. Min tɛ se k'a kɛ, o b'a kɔnɔ. Min mana dɛsɛ baara bɛɛ la, o bɛ se ka yiri dɔw fara ɲɔgɔn kan, a bɛ n'i sigi ko ne yɛrɛ kɛra dɔnnibaa ye. A tɛ se ka mɔgɔ kungo filɛ, a tɛ hali du kɔfɛla ye, jango ka mɔgɔ kungo ye. N'o cayara dɔnni kɔnɔ, i b'a ye dɔnni bɛ lagosi, k'a sɔrɔ an dun bangera ka dɔnni to diɲɛ kɔnɔ. Bon, diɲɛ yɛrɛ bɛ wuli ka dɔnni to yen. Dɔnni tɛ nkalon ye, dɔnni tɛ fɛn lagosilen ye, mais dɔnnibaa lankolonw de bɛ se ka dɔnni lagosi. Sinon dɔnni ye wulibali ye dɛ, nkalon foyi tɛ dɔnni kɔnɔ. Mais dɔnni ye min ye dɔrɔn, ne bɛ se ka nin dilan, i b'o de dilan. Sakire, ne tɛ se ka nin dilan. Sakire, i b'a fɔ a tigiw ye ko nin ko in sababu tɛ n bolo. Bon, nin sababu tɛ n bolo bɔlen dɔnni na, o de ye dɔnni yɛrɛ tiɲɛ. Voilà. N bɛ filɛli kɛ yɛrɛ, n bɛ filɛli kɛ kosɛbɛ. O diyara n ye, a bɛnna ma. Bakɔrɔba, i y'a jira k'a fɔ i bɛ filɛli kɛ, nka hali bi an bɛ to ɲininkali bulon kɔnɔna na. Bakɔrɔba, an bɛna ɲininkali wɛrɛ tɛnkuya filɛliko in o cadrage kɔnɔna na. I b'a ye k'a fɔ filɛlikɛminɛ a ka ca kosɛbɛ, bɛɛ n'i ka filɛli tagasira don. Dɔw bɛ bɛlɛ da, dɔw bɛ ngɔ fili, dɔw yɛrɛ bɛ filɛli kɛ ni kɔlɔsi ye, dɔw b'a kɛ ni turabu ye, dɔw yɛrɛ fana komi ni sigifɛnw bɛ baara kɛ. Yala i b'u wele, u bɛ maaw kungo f'i ye wa? Ni mun don, i bɛ se ka an bɔ fili la o yɔrɔ la? Alhamdulilayi rabbil alamin. Sakire, i ka ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ. Bakɔrɔba a bɛ laturu da, Sakire, k'a ta ninso seju la fo ka taa bila Sige Musa ko laban na. Bakɔrɔba bɛ laturu da. K'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛ laturu da bakɔrɔba ye, o ye n'a ka di n ye, mɔgɔ bɛ laturu da n ye. Sinon n'a ye ne yɛrɛ ja, ne bakɔrɔba bɛ laturu so 16 wolo, k'a ta ninso la fo ko laban. N'o fana bɔra yen, bakɔrɔba bɛ lajɛli kɛ n'a ka jinɛw fana ye. Donc bakɔrɔba bɛ lajɛli suguya caman kɛ. N bɛ laturu da. Waati dɔw, jinɛw bɛ na ne bakɔrɔba yɛrɛ kunnafoni ko caman na, min ni laturuda in fana tɛ kelen ye. Donc bakɔrɔba bɛ filɛli sugu min kɛ, a bɛ laturu da, ayiwa, a bɛ lajɛli kɛ ni jinɛw fana ye. O diyara n ye, bakɔrɔba, an b'i fo ni k'i koɲuman dɔn. N y'o de fɔ bi, an ni jijumɔgɔw ka belebele, n'o ye jinɛtigi Bakɔrɔba Samake, an n'ale de bɛ baro la bi. Fɛn min ye Ŋana Media ka taa se Jigabulon ale ka page sanfɛ. Bakɔrɔba, Ala fana ye koba dɔ k'i ye bi, fɛn min ye page belebele fila in ye, u ka se ka wuli ka b'u ka so ka na i baro f'i ka denbaya la bi. Bi an bɛna maa caman kunnafoni nin waati in na. An bɛ kanubaw bɛɛ lajɛlen fo. Bakɔrɔba Samake, i y'a jira k'a fɔ i bɛ filɛli kɛ ni stratégie mun ye, i bɔra k'i da don bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ. Bakɔrɔba, maa min bɛ yen ni Ala ye furu gɛlɛya ma, cɛ kunda walima muso kunda, a ye furu ɲini a sen n'a bolo la ka dɛsɛ, n'o wulila ka se ma, bakɔrɔba, i bɛ se k'o mako dilan wa? Alhamdulilayi rabbil alamin. Sakire, Ne ye yɔrɔnin dɔ f'i ye, n bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin. Ko o ko fɔlɔ, a bɛ daminɛ filɛli ma, parce que ɲɛ bɛ furuko la, cɛ fan yanfan, muso yanfan, furuko bɛ gɛlɛya. A sababu ka ca. Dɔw ta ye siri ye, dɔw ta ye dabali ye, mais dɔw yɛrɛ ta ye jinɛko de ye. I y'a faamuya? Bon, furuko mana gɛlɛya cogo o cogo, an b'a lajɛ. Ni jinɛko de don, alihamudulilayi, an b'i dɛmɛ, i bɛ furu sɔrɔ. Bon, i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen, u bɛ furu 100, fɛn furu 40 kɛ, u bɛ furu saba kɛ, ka furu naani kɛ, ka furu duuru kɛ, a si ti ɲɛ. N'u ye furu la yan, kalo dama dama, o furu bɛ sa. N'u furu la yan, finalement ko furuko bɛ nege bɔ u la. Bon, jinɛko de bɛ na ni nin bɛɛ ye. Bon, i mana na furuko la ne bakɔrɔba fɛ cogo o cogo, f'an k'a lajɛ k'a dɔn jinɛko don, dabali don, siri don. Donc n'an y'o dɔn, a bɛ ɲɛ cogo min, an b'o fɔ. Bakɔrɔba, o yɔrɔ diyara n ye, ka da kan i bɔra k'i da don kɔrɔfɔ min na sisan, nin de nafa ka bon kosɛbɛ. I bɛ maa caman ye, n'a fɔra dɔrɔn ko furu, u b'a fɔ n bɛ se k'a dilan, k'a sɔrɔ e m'a ɲini k'a dɔn ko min b'a kɔnɔ. N'i y'o kɛ, o y'a kɛlen bilikanboli ye, a laban o ye dugumala ye. Bakɔrɔba, n b'i fo o yɔrɔ la k'a da kanubaw tulo kan. Fɛn min ye Ŋanameja page, ni a y'a lajɛ dɔrɔn, a b'a ye k'a fɔ Damakɔrɔba in, a ka numéro yɛrɛ a affiché bɛ a sanfɛ. Donc an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Hali bi Bakɔrɔba, an bɛ taa ni ɲininkali ye. Bakɔrɔba Samake, maa min bɛ yen ni Ala ye lajarabi d'o ma, n'o ye fariganw ye, banabaatɔw, yala Bakɔrɔba, e bɛ bana furakɛ wa? Alhamdulilayi rabil alamina, bakɔrɔba bɛ bana furakɛ, mais bana, c'est différent. Bakɔrɔba tɛ kɔnɔna bana furakɛla ye, mais bakɔrɔba bɛ bana sugu jumɛn furakɛ? Bakɔrɔba bɛ bana sidɔnbaliw de furakɛ, dabalibanaw ani jinɛbanaw. Bakɔrɔba b'olu de furakɛ fo ka taa se bon ninnu ma. I y'a mɛn? C'est à dire bana min bɛ yen, n'i ye kɔrɔn ni tilebi boli n'a ye, e ma ɲɛ sɔrɔ banako in na, bakɔrɔba de bɛ lajɛli kɛ o la. N'a sababu bɛ bakɔrɔba bolo, a b'o fura bɔ ka di. Donc ne bɛ furakɛli kɛ, mais ne bɛ bana minnu furakɛ, o ye dabalibanaw, juguyabanaw ani bana yɛrɛ minnu ma si dɔn. Donc bakɔrɔba bɛ olu de furakɛ. O diyara n ye Bakɔrɔba, i da don bana furakɛtaw caman na k'a fɔ, mais bana kelen bɛ, a tun ka di n ye k'i ɲininka o yɔrɔ fana na, n'i y'a sɔrɔ n'i bɛ se ka dɛmɛ kɛ maaw ye o la, ka da kan an ka jamana in kɔnɔ bi, i b'a ye k'a fɔ o de ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ, ni o ye fanga dɔgɔya ye cɛlakaw fan fɛ. Yala Bakɔrɔba, e b'o furakɛ wa? Alhamdulilayi rabil alamina, i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Fanga dɔgɔya mun filɛ, bakɔrɔba b'a furakɛ, parce que fanga dɔgɔya sababu de b'a la. I mana maaninfin fanga dɔgɔyalen, ni dumuniw m'a kɛ fiyewu, i b'a sɔrɔ an yɛrɛ ka kɔnɔnabanaw, olu b'a kɛ. I y'a faamuya? Parce que kɔnɔnabana fana caman bɛ yen min bɛ na ni cɛya fanga dɔgɔya siraw ye. A kɛra dumuniw de don wa, a kɛra kɔnɔnabana dɔ de bɛ e la, donc mun nana ni fanga dɔgɔya ye, n'i ye bakɔrɔba wele k'a ɲɛfɔ a ye, alhamdulilayi, an seko ye min ye, an b'a k'a kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ, ni Ala ka jɛ ye. Bakɔrɔba, an b'i fo yɔrɔ la, ka d'a kan i bɔra k'o bugunnatigɛ min di, o diyara n ye kosɛbɛ. Bakɔrɔba, hali bi an bɛ to ɲininkali bulon ale kɔnɔna na. Bakɔrɔba, maa minnu bɛ yen ni Ala y'a kɛ u ye furu sɔrɔ, nka furu a jɔsenba ye fɛn dɔ de ye, n'o ye woloden ye, dɔw bɛ yen, u ye den ɲini sen ani bolo la, u ma se k'a sɔrɔ cogo si, n'o tigilamɔgɔ wulila ka se e ma, yala i bɛ se k'u dɛmɛ ka denko k'a nɔgɔya u ye wa? Alhamdulilayi rabil alamina, Sakiri, an bɛ Ala fo k'Ala barika da. Alhamdulilayi, bakɔrɔba tɔgɔma ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔ. Denko kɔni mana gɛlɛya cogo o cogo, ne bakɔrɔba, n'i y'a n ka jinɛw ɲininka ni denko in sababu ye fɛn fɛn ye, u bɛ ne kunnafoniya la. Donc an bɛ mɔgɔw dɛmɛ denko la kosɛbɛ, ni Ala ka jɛ ye. O diyara n ye Bakɔrɔba. Hali bi o tɛmɛnen kɔfɛ, i bɔra k'i da don a la k'i bɛ laturu da. Bakɔrɔba, an bɛ fɛ ka ɲininkali dɔw fana boloda laturu ko ale kɔnɔna na. Bakɔrɔba, ni i tun bɛ se, jamana in, an bɛ bolo min kan bi, a gɛrɛntɛlen don fo ka taa dɔn ko a gɛrɛntɛlen don. Yala Bakɔrɔba, i bɛ se ka fayida dɔ di laturu kan malidenw ma wa, walasa maaw bɛ se ka sunkalo musaka sɔrɔ cogoya min na? Alhamdulilayi arabil alamina, Sakiri, i ye kuma fɔ, kuma min kun bɛ ne bakɔrɔba yɛrɛ hakili la, bawo dɔnniba, n'Ala ye dɔnni d'i ma, k'i sigira dɔnni minan kunna, a ka kan waati bɛɛ i ka hinɛ fantanw na, i ka hinɛ gɛlɛyabaatɔw la. N bɛna fayida dɔ d'i ma komi a kun bɛ n yɛrɛ hakili la cogo min, mais n tɛna d'i ma laturu kan, n b'a d'i ma yiri de kan. Munna n t'a di laturu kan? Maa bɛɛ ti laturu dɔn. Donc laturu ye fɛn dɔ ye, bɛɛ t'a dɔn. Donc mais n'i ko yiri, hali ni min ma se ka taa bɔ a bɔcogo la, n'a sera sugu la, a bɛ yiri sɔrɔ. Bon, yiri dɔw bɛ yen, n bɛ n'olu fɔ sisan an badenw ye, u k'a ɲini. I y'a faamu? O yiri fɔlɔ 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 fɔlɔ, siri de bɛ ne kan. N mana don ko o ko la, a ti ɲɛ n bolo. Ne yɛrɛ de man kɔ dɔn, man ɲɛ dɔn. I bɛ fɛɛrɛ kɛ, i bɛ wuli ka taa gunjɛ ɲini, gunjɛ kuru 3. N'i y'o sɔrɔ, i bɛ fɛɛrɛ kɛ, yiri dɔ bɛ yen, u b'a fɔ a ma ko foloko falaka. I bɛ foloko falaka fana ɲini, kuru 2. N'i y'o sɔrɔ, yiri dɔ bɛ yen, an k'a ma ko gababilen. Gababilen, i b'a bulu ɲini, i b'a fara ɲini. Sakire na nin kɛ daga kɔnɔ, i k'a tobi k'a mɔ. N'a mɔna, nɔnɔ kɛnɛ dɔɔni ɲini, sakire, i k'a k'a la, i k'i ko n'a ye. N'i ye cɛ ye, i k'a ko ko 3. N'i ye muso ye, i k'a ko ko 4. Aa, donc n'i y'a ko, n'i ye min y'a la, i yɛrɛ na se o lakaliko la. Donc an b'o di an badenw ma ka bɛɛ jansa n'a ye. An b'a Bakɔrɔba, o yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ, ka da kan i bɔra ka fayida min di sisan, a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ, bakɔrɔba, adamadenw ka ɲɛnamaya la. Ka da kan ni maaw bɛ gɛlɛya kɔnɔ, maa min sera ka fɛn dɔ di ka gɛlɛya wuli ka bɔ aw kan, aw kan k'o tigi fo ni k'o ko barikada. Bakɔrɔba, bakɔrɔba Samake, ne ko e yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yɔrɔ jumɛn ma? I bɛ se ka jumɛn de fɔ anw ye walasa maaw ka se k'e lasɔrɔ teliya la cogoya min na? Sakire, bakɔrɔba sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamakɔrɔ Kurani, terminus sabanan, Bamako. Ɲamakɔrɔ Kurani, terminus sabanan. Ɲamakɔrɔ Kurani min bɛ yen, n'a bɛ Garantibugu kɔfɛ. Donc ne bakɔrɔba sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yen ma. Ala y'an sɔn bugusoni dɔ la yen, jinɛw y'an sɔn bugusoni dɔ la yen. Sakire, an sosorolen don o kɔnɔ yan. An ba Bakɔrɔba, ni maa min mago b'i la k'i lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ, yala i bɛ se k'o i fana da don la ka dɔɔni fɔ an ye o yɔrɔ kan? Alhamdulilayi rabil alamina. Maa o maa mago bɛ ne bakɔrɔba la, i y'a mɛn, indicatif kɔfɛ, i bɛ 76 24 65 34. I y'a mɛn? N'i y'o don dɔrɔn, i bɛ ne bakɔrɔba, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye. Bakɔrɔba, o tɛmɛnen kɔfɛ, hali bi an bɛ to ɲininkali bulon ale kɔnɔna na. Bakɔrɔba, i b'a ye k'a fɔ an ka jamana den caman bɛ yen, u sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkanna ma, n'o ye tunkarankew ye. A dɔw selen, bakɔrɔba, u ka papiye kow gɛlɛyara fo ka taa dɔn k'a gɛlɛyara. Ni o min ka wele sera e bakɔrɔba ma k'i ka dɛmɛ walasa ka se ka papiye sɔrɔ, yala i bɛ se ka ko dɔ dilan o tigilamɔgɔ ye o cadrage kɔnɔna na? Alhamdulilayi rabil alamina. Sakire, an ye mɔgɔ caman dɛmɛ papiye ko la. Sakire, papiye ko mana gɛlɛya cogo o cogo, n'an y'a ko di an ka jinɛw ma, Sakire, i mana gɛlɛya o gɛlɛya kɛ papiye nɔfɛ, ni bakɔrɔba Samakɛ ye ɲɔgɔn ye, Ala barika la, o gɛlɛya a bɛ ban pewu, parce que i bolo bɛ da i ka papiye kan. An ye maa caman dɛmɛ o la, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Siga t'o la. Bakɔrɔba, o tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛna an ka senna ntolancilaw fan fɛ, n'o ye balontannaw ye. I b'a ye k'a fɔ jamana in den caman bɛ yen, u kɔni bɛ se balontan na, mais Ala ma se ka contrat ko nɔgɔya u ye fiyewu fiyewu. N'u wulila ka se ma, bakɔrɔba, i bɛ se ka dɛmɛ don u ma, u bɛ se ka balonko in k'a ɲɛ sɔrɔ cogoya min na wa? Alhamdulilayi rabil alamina. Sakire, ko ninnu sababu de bɛ ko ninnu. Maaninfin mana kɛ cogo o cogo, i mana kɛ diɲɛ baara o baara la, f'i ka wuli k'a sababu de ɲini. An bɛ mɔgɔw dɛmɛ balonko la kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, mais f'a ka lajɛ fɔlɔ, balonko bɛ e yɛrɛ min nin kan, est ce que a b'i da kan kɔnɔ ou bien a t'i da kan kɔnɔ? Est ce que e ka baara don walima i ka baara tɛ? I kan ka tɔgɔ sɔrɔ a kɔnɔ ni fɛɛrɛ jumɛn ye? Donc jateminɛw de b'o bɛɛ yira an na. O kɔfɛ, an kan k'i dɛmɛ min na, an bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ o la. O diyara n ye, bakɔrɔba. Fɛn min ye maliden ye, i b'a ye Mali denmisɛn caman de bɛ yen, u sera ka kalanw kɛ fo ka tila, nka baarako in, o de kɛra problème ye. Olu sen don k'u bolo don ka kini kɛ ka wagasili kɛ ka dɛsɛ, u ma se ka baara sɔrɔ. N'o tigilamɔgɔ jigi tigɛlen sera e ma, yala i bɛ se ka don a jigi kɔrɔ wa? Alhamdulilayi rabil alamina. Sakire, baara ko gɛlɛyara cogo o cogo, Sakire, bakɔrɔba bɛ mɔgɔ dɛmɛ. I mana kɛ diɲɛ baara o baara kɛbaga ye, n'i nana, ni bakɔrɔba y'a lajɛ, donc n'i kan ka dɛmɛ dɛmɛ cogo min na, ni bakɔrɔba y'o ɲɛf'i ye, n'i tɛmɛna n'o sira ye, Sakire, baara bɛ sɔrɔ, baara bɛ sɔrɔ. Nka n bɛ n profiter i ka micro la ka yɔrɔ kelen fana f'i ye, i k'i hakili to a la. Ne bakɔrɔba yɛrɛ kan hakili to a la. Diɲɛlatigɛ in fana, a sigilen don fɛn dɔ kan, Sakire, o ye nafolo de ye. An mana si ka kuma yan, ka tilen ka kuma yan, n'an da ma se nafolo ko ma, Sakire, an bɛ baara min na, baara gansan. E m'a ye, ne ɲɛna mɔgɔw ma sisan ka yiri d'u ma yaasa k'u bɔ siri jugu kɔnɔ, ka yiri d'u ma yaasa ka garisigɛw fɔni, ka yiri d'u ma yaasa ka dabali tiɲɛ wa. Bon, nin bɛɛ bɛ kɛ mun fɛn de nɔfɛ? Nin bɛɛ bɛ kɛ nafolo de nɔfɛ. Bon, an mana baro kɛ cogo o cogo, a ka di n ye an da ka se nafolo. Siga t'o la. Parce que nafolo caman bɛ jinɛ bolo. Sakere, bakɔrɔba bɛ mɔgɔw dɛmɛ nafolo ko fana na. Ayiwa, an bilasira. O yɔrɔ, n'i y'a ye n da ser'o ma k'o f'i ye, o b'an bɛɛ de hami na bi. A bɛ diɲɛ bɛɛ hami na bi. Ni nafolo t'i bolo, Sakere, maa si mako t'i O ye tiɲɛ. Bi ni nafolo t'i bolo, i ka ɲinifɛn si tɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye. Donc alhamdulilayi, n b'a fɛ ka yɔrɔ min fana f'i ye, bakɔrɔba bɛ maaw dɛmɛ nafolo ko fana na kosɛbɛ, mais a sira suguya ka ca. N'i ye n wele, n'i bɛ se sira min kɔrɔ, Sakere, an b'o fana ɲɛfɔ. Donc a ka di n ye ka nin dakuruɲɛ fila k'o fana d'i ma baro in O diyara n kɔnɔ. ye. I n'a sɔrɔ. Bakɔrɔba, o kɔrɔfɔ diyara n ye. An tun kan ka s'a ma, mais komi ɲininkali tagabolo kɔnɔna na, an tun ma se a yɔrɔnin ma, nka n'i yɛrɛ da magara la, o diyara n ye, a bɛnna ma. I ko nafolo baara, a sira ka ca. Yala i bɛ se k'i da don sira dama dama la k'a fɔ an ye, n'o bɛ bɛn wa? Bon, o yɔrɔ mun filɛ, ni n k'i ma a sira ka ca, i b'a sɔrɔ laada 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 de b'a la. I y'a mɛn, nafolo baara dɔw bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ o laadaw ye laada girinman ye. A dɔw bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ a laadaw ye laada nɔgɔman ye. A la laada nɔgɔman nɔgɔman, bakɔrɔba bɛ min dilan, a bɛ daminɛ 40 000, a bɛ yɛlɛ. I y'a faamuya? Bakɔrɔba ka nafolo baara, a baselen don o de kan. I y'a faamuya? Voilà. Donc i b'a ye fana, nafolo baara in fana, a tɛ ɲɛ mɔgɔ bɛɛ bolo. O kama, hali n'an b'a kɛ mɔgɔ min fana ye, f'an ka jateminɛ kɛ fɔlɔ, parce que i b'a ye maa caman bɛ nafolo baara kɛ, ɲɛ ti sɔrɔ a la. F'a ka lajɛ de, est ce que karisa ni nafolo baara ka kan? Mɔgɔ dɔw ni nafolo baara yɛrɛ de man kan fana, mais jateminɛ bɛ nin bɛɛ dɔn. Donc a suguya kɔni ka ca. N'i sera an ma, n'i mago b'a sugu min na, donc an b'o ɲɛf'i ye, alhamdulilayi. Bakɔrɔba, o diyara n ye, a bɛnna ma. I bɔra k'i da don nafolo ko min na, diɲɛ girinnen don nafolo in kan bi. Hali bi an bɛ to nafolo domaine kɔnɔna na. Bakɔrɔba, fɛn min, i bɛ taa sɔrɔ an ka waritigiba dɔw bɛ yen, u ka société binna ka da gɛrɛntɛ dɔw kan. Mais ni société tigi min bɛ yen, ni a ka société bɛ fɛ ka taa faillite la, n'a wulila ka se e ma, e bɛ se ka dɛmɛ don a ma walasa société ka wuli k'a jɔ a sen fila kan wa? Alhamdulilayi rabil alamina. Sakere, jinɛ ko kɔnɔ, Sakere, Ala barika la, nin si tɛ baara gɛlɛn ye. Maa o maa k'e ka société de binna, i y'a mɛn, walima e tun bɛ sɔrɔ de kɛ, sɔrɔ ko nana tiɲɛ i ma k'i bolo ban pewu pewu, walima dugu o dugu bɛ jɛ e b'a kɔlɔsi, Sakere, dɔ de bɛ bɔ e ka sɔrɔ la, alhamdulilayi, i jija i ni bakɔrɔba ka ɲɔgɔn ye. A sababu ye fɛn min ye, n b'a ɲɛf'i ye. N bɛ se ka fɛn min fana dilan a la, Sakere, n b'o dilan a la, Ala sɔnna. O diyara n ye, bakɔrɔba. I y'o kɔrɔfɔ min fɔ, o yɔrɔ diyara n ye. I fana da magara bana la, k'i bɛ bana furakɛ. Bakɔrɔba, maa min bɛ yen ni dɔ ye a bon, i n'a fɔ kɔrɔtɛ ou bien kolo, n'o tigilamɔgɔ sera ka s'i ma, o banabaatɔ sugu, yala i bɛ se k'o furakɛ wa? N'an y'a lajɛ, alhamdulilayi, ni i sera an ma bon sugu o sugu la, Sakere, an b'a lajɛ de, parce que n ye baro dɔ f'i ye sisan. Bakɔrɔba filɛ, Sakere, a bɛ se ka ko dɔw dilan, mais Sakere, fɛn dɔw bɛ yen, bakɔrɔba tɛ se olu la. Mɔgɔninfin filɛ, i ko dɔn bɛɛ, mais i ko bɛɛ dɔn tɛ. A dɔw bɛ yen, bonda dɔw bɛ yen, bakɔrɔba b'a furakɛ, mais a dɔw bɛ yen, bakɔrɔba ka jinɛw yɛrɛ b'a yira a la, i tɛ se ka nin furakɛ nin tigi labila, walima i k'a ci nin yɔrɔ in na, a sababu bɛ sɔrɔ o yɔrɔ la. Donc o bɛɛ b'a kɔnɔna na, i dan sɔrɔ. I ni ko, bakɔrɔba, o yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ, ka d'a kan i bɔra k'i da don fɛn min na, o nafa ka bon. Ka dɔnnibaa ye a k'a fɔ n tɛ se nin na, taa yan fɛ, o de maa dɔgɔyara, o de y'an se problème caman ma bi. Bakɔrɔba, maa min bɛ i yɛrɛ ka du kɔnɔ, duden bɛɛ banna a la ko karisa tɛ kɛ fɛn, i yɛrɛ ma man di yɛrɛ foyi foyi, n'a tigilamɔgɔ wulila ka se ma, bakɔrɔba, i bɛ se ka ko dɔ dilan ye walasa jɔyɔrɔ min n'a ka kan du kɔnɔ, a bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na? Alhamdulilayi rabil alamina. Sakere, maaninfin mana kɛ cogo o cogo i ka du kɔnɔ, ko e bɛ kuma mɔgɔw t'e lamɛn, k'e bɛ kuma ko dudenw tɛ ko to i ta la, Sakere, a ɲini i ka bakɔrɔba ye, i ka du mara. Sakere, hali muso saba, muso naani bɛ mɔgɔ minnu bolo, Sakere, n'i dɛsɛra ka muso ninnu don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ, Sakere, a ɲini i ka bakɔrɔba ye. Alhamdulilayi, ni bakɔrɔba ye ɲɔgɔn ye, i mana dan yɔrɔ min, i ka dudenw yɛrɛ bɛ da yen nɔ, ni Ala ka jɛ ye. Bakɔrɔba, an ye faamuya sɔrɔ ko la. Waati kɔni, ale bɛ ka koron kosɛbɛ, nka hali bi, bakɔrɔba, an bɛ taa ɲininkali laban olu kɔnɔna na. Bakɔrɔba, i b'a ye k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, dutigi dɔw bɛ yen, n'u sara dɔrɔn, u ka du cira. I b'a ye k'a fɔ k'a b'a yɛrɛ sabali, denw bɛ kɛlɛ daminɛ tiɲɛ nɔfɛ. Ni maa min sera e ma, bakɔrɔba, ka se k'i kɔ sinsin, hali i salen kɔfɛ, i denw tigɛ ka to ɲɔgɔn bolo, i bɛ se ka dɛmɛ don o tigilamɔgɔ ma? Alhamdulilayi, Sakere, baasi foyi t'o la, o bɛ ɲa. Maaninfin mana kɛ cogo o cogo, f'i k'i kɔ de dilan. An bɛ ɲina olu de kɔ. Bon, mɔgɔ dun filɛ, i yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan, o ye sababu dɔ ye. I kɔ fana, o fana ye sira dɔ de ye. Bon, maaninfin kan k'i kɔ dilan waati min i yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ. Sakiri, an bɛ mɔgɔ dɛmɛ k'i kɔ dilan kosɛbɛ, i kɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Sakiri, alhamdulilayi, a sababu b'an bolo, an bɛ maa dɛmɛ a la ni maa min sera an ma ni a hamina ye. I dansɔgɔ. O diyara n ye, bakɔrɔba. Hali bi ɲininkaliw laban kɔnɔna na, n ka chauffeur dɔ bɛ yen, n ko a ma n ko an kan ka na bakɔrɔba fɛ baro la. A ko ni n nana, ɲininkali dɔ b'a bolo ko k'o k'i la. Bakɔrɔba, olu min ye chauffeur ye, u caman bɛ yen, permis b'u bolo, nka u ye mobili ɲini sen ni bolo la, u ma se k'a sɔrɔ cogo si. Yala n'o olu sera i ma, i bɛ se k'u dɛmɛ u ka bolimafɛn sɔrɔ wa? Alhamdulilayi rabil alamina. Sakiri, maaninfin, chauffeur, i mana kɛ cogo o cogo, Sakiri, ni bolifɛn ko b'i la, permis b'i kun, Sakiri, ni bakɔrɔba ye ɲɔgɔn ye, a b'i dɛmɛ kosɛbɛ. Mais yɔrɔ dɔ bɛ yen halisa, n bɛ segin k'o yɔrɔnin kɔri. Mɔgɔ bɛɛ n'i ka baara don. Sakiri, n'i taara permis ta ka bila i kun, ni nɛgɛ baara t'i ka baara ye, Sakiri, i bɛ mɛn sigili la dɛ. Bon, ɲɛɲinini de bɛ nin bɛɛ yira. Mɔgɔ dɔ bɛ yen, i b'a sɔrɔ a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ, a tɛ hɛrɛ sɔrɔ foyi la ni jago tɛ. Sakiri, n'o kɛra chauffeur ye, a sigilen bɛ mɛn dɛ. Bon, fo mɔgɔninfinw ka wuli fɔlɔ k'u ka sababu de ɲini. Mɔgɔ t'i toro baara kan ten dɛ. Adamaden, wuli k'i ka sababu ɲini. Ne yɛrɛ ni mun baara de ka kan, n'i y'o ɲɛ dɔn, donc Sakiri, i bɛ nɔgɔya caman sɔrɔ a kɔnɔ. I dan sɔrɔ. O diyara n ye, bakɔrɔba. An ka jamana in, a bɛ bolo min kan bi, a gɛrɛntɛlen don fo ka taa dɔn k'a gɛrɛntɛlen don, ka da kan fɛn min ye banbali wale tigilamɔgɔw kɛlen bɛ ka dagakisɛ bilen sigi Mali in da la, hali n'a y'a sɔrɔ a ko bɛ ka pousser kosɛbɛ. Bakɔrɔba, ne ko weleweledakan jumɛn bɛ e fɛ, ani solution jumɛn bɛ e bolo ka fɔ malidenw ye maliko in kan, ni saraka jumɛn bɛ yen, kɛlɛ in bɛ se ka dɔgɔ, a bɛ se ka dɔ fɔ anw ye o kan? Alhamdulilayi rabil alamina. Sakiri, i ka nin ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ. Wa i ka nin ɲininkali, ɲininkali belebele don. Mais hami min bɛ bakɔrɔba yɛrɛ la, an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn, jamana in, Ala k'an bɛɛ kelen. Sakiri, diɲɛlatigɛ kɔnɔ, diɲɛ fɛn o fɛn, sigikafɔ dɔrɔn de b'a la. Sakiri, an ka jamana in mago bɛ sigikafɔ de. Ni sigikafɔ kɛra, Sakiri, bɛn bɛ kɛ ko bɛɛ. Wa ni Ala sɔnna, jinɛw fana y'a yira an na, nin degun belebele min bɛ Mali in kɔnɔ, Sakiri, degun in bɛ ban pewu. An ka jɛ, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka jɛ, an k'an ŋaniyaw kɛ kelen ye. N'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an ŋaniyaw kɛ kelen ye, Sakiri, foyi tɛ degun ban ni sigikafɔ tɛ. Wa Ala ka an bɛn kelen ma. Ni n kɔni bɛ fɛn min f'i ye bi, jamana in gɛlɛya, a bɛ nɔgɔya pewu ni Ala sɔnna. Jamana in bɛ ja tama tama ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. A bɛ sira min kan, alhamdulilayi, a ka ɲi kosɛbɛ n'Ala sɔnna a ma. Bakɔrɔba, waati ale bɛ ka koron kosɛbɛ. Bakɔrɔba, an b'a ɲini i fɛ, folikan min b'i bolo, folikan laban na ka ɲɛsin kanubaw ma, ha ka ja diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma. O tɛmɛnen kɔfɛ, i ka se k'i ka nɛgɛjuru sira fana ta k'a di kanubaw ma, walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka faamuya sɔrɔ a ko kɔnɔ cogo min. Alhamdulilayi arabil alamina. Sakiri, ne bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo, k'an lajɛlibaga bɛɛ fo. Sakiri, k'an fa filan n'an ba filanw fo, ka dugawu k'u ye, ka dugawu ɲini u fɛ. Sakiri, ka tila ka segin ka dugawu kɛ hali bi, an ka jamana in, Ala k'a k'an sago yarabi. An ma an ka jamana in, Ala k'a kɛ an sago ye. Sakiri, an tɛ ɲina o dugawu kɛli kɔ su ani tile. I y'a mɛn? N'i mago bɛ bakɔrɔba la, 00 223 76 24 65 34. Ɔ, n'i y'an wele na, n'i m'an sɔrɔ, Sakiri, an bɛ WhatsApp kan. N'i ye message ci, n'Ala sɔnna, an b'i jaabi ni Ala ka jɛ ye. Hali ko. I dansɔgɔ, bakɔrɔba. O yɔrɔ diyara n ye, a bɛnna an ma. Waati koron kama, aw tulo a n'aw ɲɛ, o garijɛgɛ de kɛra nin ye bi. An tun bɛ jinɛtigi bakɔrɔba Samake, ale de ka bulonda la bi. N ma bakɔrɔba ye, o ye tiɲɛ. N m'a tɔgɔ mɛn. A i bɛ se k'a fɔ bakɔrɔba de ko man di ye, walima e yɛrɛ don yɔrɔ de man ca. Sinon bakɔrɔba balolen bɛ Ɲamakɔrɔ kuranin na, a tɛ taa, a tɛ na, a tɛ maa ci. N y'o de fɔ bi, Ŋanameja ka taa se Jigiyabulon, u ka page ma, olu de tun wulila ka na dankɔrɔba in baro. Fɛn min ye Jigiyabulon président ye, Sɛkumaru Tembeli, an b'a fo. Bamanan ladɔn Sedu Konare, k'a yɛrɛ fana fo. Karamɔgɔ Madani Ture, an b'a fo. Ka Mali donsow, somaw, jinɛtigiw, woyimaw, k'u bɛɛ lajɛlen fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Jitumukaw, an bɛ Jitumu bulonda a n'a bɔda bɛɛ lajɛlen fo bakɔrɔba Samake ale tɔgɔ la bi. Nin de kɛra aw kulo aw na aw ɲɛ garijɛgɛ ye Ŋanameja ale sanfɛ. Baba Kulubali Sakere, ale de tun bɛ k'aw baro, ka taa se karamɔgɔ bakɔrɔba Samake, jinɛtigi bakɔrɔba. Aw dansɔgɔ, aw ni ko. An b'a fɔ aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.